مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن. الحمد لله الكائل في محكم تنزيله وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين abade tebe siri flala jebao malikono malikoka kaufo ka wali mando sangani wati au kanyama dalila ka ala tanu ala ni kwa ka qur'ana bakono ko ka adama dewu hakli jigi aleka dombawla ambe wati bakono no sungolo kono lay ka ben jabaka bangeli nyakorolama imam Hassan alakira modi sanuma wati bela jeleni alako do ni jam kan krenkreni telesir fla sanfɛ wati krenkreni na fama ko edition spéciale kan karamogo wele ka do segere sigero la anu ka baro kɛ o wati ko kan janko ambe wati ba min kono alakira ka du kono la baro do ani an karamogo mi mina o ɲɛnamaya bi o yanga imamu ye Ustazul Fadil Daoud Jakite mogola kalana do wajuri kala do ni kala do mi sigiro belindo Bamako ma an karamogo foli dakurunya fila ambo dima sani an ka do babu kono. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko basi alhamdulillah dima ni kala baswaitu alhamdulillah jawara inshallah bayra foli alhamdulillah jeli inshallah alhamdulillah imam ka foli koma sigini amina barota ka do ala kira ka du kono sallallahu alaihi wasallam du mi kafsani du bay amina baro sigi baro mi kafsani baro bay wala kira ka du kono la baro watila ame wati ba min kono ala kira modi sanuma imam Al Hassan joni do abangerami abange baw ye joy akal lamo kerami lamo baw ye joy do fanyo la imam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. سجورا أمر بفو التلسون فو كأنفا أنا كرم غباء وكون سيني مرو سيد سيرو عثمان مران هذا أنا قدم بلا جرين فو كلام من باب بلا جرين فو جورا يني على من كني مغباء يعني على كنو إمام حسن على جنبا يعني على ك على كويرة تايرو يعني على ك على كويرة مصدرو يودي يعني على ك نو على كراك دوية ويا إمام حسن كبروا عليه السلام إمام حسن نيكو جندو دكرني دم دولا برا أما فو أبورا بيننا محبط الوحي ومختلف الملائكة أيوة وحي جنا بيننا أبورا ينودي ملكوك متاعا سبيل بيننا حسن بورا ينودي أبورا جننا أبورا كرا لبانلا صلى الله عليه وآله وسلم محمد بن عبد الله كرا ورتي كرا من كوفي أبورا جنا دام فن نفس منشي دام فن مبوني على يرو على كرا صلى الله عليه وسلم وكما قدام سو فاطمة زهرة قدام إمام حسن كرا ياتو كرا زوريا بيرو ورجع إمام حسن عليه السلام دين فلان الناس ربنا كرا يكنا دين فلان الناس بنا مدينة بيكنا دين فلان الناس بنا وهاي بيجي دين بنا ورجع إمام حسن عليه السلام وكما دين دو دين قان سنتة سبلا على كرا مسجراني دين فلان الإسلام يكنا وسجارة ورجع إمام حسن كايرا كافكو على كرا زوريا بناتي زينا كنا إلى يوم القيامة الدين ونسوجا دون على كراكا الدين ودي إمام حسن عليه السلام كل على كرا أكون كوكا على كرا كاتم الدين بلا جلينكا أكون كاسر على كرا كاتم الدين بلا جلينكا أنا على كرا بولين بتشين كاتم الدين بلا جلينكا أو النور تيرو على كرا لا وفنا بونيانا كاتم الدين بلا جلينكا سبلا نيرا كونفلو ودي فلو على دي كرا دين فلو من بنينا إسلام يأكله دين فلو من بنينا أيوة على كرا بدو كنا دين فلو من bangina kayira kirala ko ezuriya bina to dinya kono ko folo folo gara Imam Hassan di o kuma kira ka ben hijra aywa
san saba tarikula hijira san saba a bɛnna sunkalo de ma nin kaloba in ɲɔgɔnna a bɛnna o de ma ayiwa silamɛw b'a a denw ɲɛnajɛ silamɛw bɛ fɛti kɛ a la k'u ka nisɔndiya yira i n'a fɔ komi alakira yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira a la cogo min na sabula maa gansan tɛ n'ala sɔnna ma an karamɔgɔ Dawu Jate i bɔra ka Imam Hasani a bangeyɔrɔ a bangebaaw i filɛ k'o fɔ an ye fasamantiya min b'o o yɛrɛ la Imam Hasani yɛrɛ n'i y'a lajɛ kira y'a kanu k'a kanu yira a ka kanu kira bolo o tun bɛ cogo di de Ustaz ka ɲininkali ninnu ka ɲi kojugu an b'i fo k'i barikada ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada alakira ye den kanu ka se yɔrɔ la a y'a kɛ a yɛrɛkun ye alakira ye den kanu ka se yɔrɔ la a ye den kanu bila a yɛrɛ kanu pilasi la Ustaz Jawara n'i bɛ fɛ ka alakira kanu yira i b'a yira n'a den ninnu de i b'a yira ni Imam Hasan ninnu de n'i bɛ fɛ ka alakira ka bonya yira alakira ko k'a bɛ yira ni Imam Hasan ninnu de alakira ko a ma Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna ko alijinɛ funankɛninw olu ɲɛmɔgɔ de don cɛkɔrɔba dun tɛ alijinɛ kɔnɔ o tuma alijinɛ kuntigi de don n'u kɛra alijinɛ kuntigi ye o tuma diɲɛ kɔnɔ y'an ka kuntigi don an ka kuntigi ye alakira ye cogo min na an ka kuntigi ye Al-Hasan ye o cogo kelen na an ka kuntigi ye alakira somɔgɔw ye o cogo kelen na donc alakira ye bonya min yira a la alakira ye karama min yira a la o ye alakira y'a sigi a yɛrɛ sigiyɔrɔ la alakira y'a bila a yɛrɛ bilayɔrɔ la alakira y'a n'a yɛrɛ kɛ kelen ye alakira y'a yira k'a fɔ ko ale kɔfɛ ninnu de bɛ na Al-Hasan wal-Husayn imamani qama aw qa'ada Al-Hasan ni Husayn min filɛ nin ye mɔden gansan tɛ silamɛw n'a bɛ fɛ k'u dɔn a y'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw de don ne kira kɔfɛ yan n'u y'u jɔ ɲɛmɔgɔw don n'u y'u sigi ɲɛmɔgɔw don n'u tɛ aw cɛrɛ yɛrɛ ɲɛmɔgɔw de don ala de y'a d'u ma i n'a fɔ ala y'a di alakira ma cogo min na sallallahu alaihi wa sallam sabula continuité de don diinɛ a bɛ continuer de a bɔra du dɔ de kɔnɔ a mana ten gansan a mana a yɛrɛ ma ten ala yɛrɛ ma sugantili kɛ ten ala ka sugantili na anw ka sugantili o tɛ kelen ye sabula n'an bɛ sugantili kɛ an b'a kɛ min ka di ye nka ala bɛ sugantili kɛ ko e ka kan n'a ye de donc ala y'a laɲini k'a fɔ ko Huseni Hasan min ka bila ala kɛra place la a ko alimamiw de don n'u y'u sigi diinɛ ɲɛmɔgɔ de don n'u y'u jɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ de don o tuma ne bɛ jɔyɔrɔ min na aw bolo minnu yɛrɛ b'o jɔyɔrɔ de la an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen télésirifila sanfɛ waati bɛɛ lajɛlen ni a ko don an bɛ waatiba min kɔnɔ kaloba don sunkalo don nin cɛba in Imam Hasan an bɛ ka baro kɛ ale min kan ale fana bangera ka bɛn sunkalo in a tile 15 donya de ma o la a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ fan caman fɛ bi Imam Hasan kanubaw diinɛ kanubaw alakira kanubaw u b'u seko kɛ nin na Imam Hasan halisa an karamɔgɔ Dawu Jate i bɔra ka dɔ fɔ an ye a ka fasamantiya la kira ka kanu o ɲɛsinnen a ma Imam Hasan yɛrɛ a yɛrɛ jɔyɔrɔ dɔw ta wa Imam Hasan ye jɔyɔrɔ caman ta Ustaz Jawara an b'i fo i ka kuma ninnu na kuma fɔba a b'a yira k'a fɔ a yɛrɛ bɛ dɔ ko in na kuma fɔba a b'a yira k'a fɔ a dɔnni bɛ a tigi yɛrɛ la Imam Hasan ye jɔyɔrɔ minnu ta kira kɔfɛ a ye jɔyɔrɔ minnu ta kira yɛrɛ balolen a ye jɔyɔrɔ minnu ta hali a yɛrɛ fatulen Ustaz Jawara o ka ca kosɛbɛ nka ala belebeleba o ye a sera ka mandenw fara ɲɔgɔn kan alakira sallallahu alaihi wasallam Hasan bangena don min na a kasira k'a sɔrɔ nisɔndiya ko don a ko nin den in fana bɛna sa nin cogo in na a y'a sa cogo fɔ nka sa a bɛna mandenw fara ɲɔgɔn kan cogo min na alakira da ser'o fana ma sabula alakira taalen kɔfɛ k'o yɛlɛmana alakira y'a ɲini a ka kɛ cogo min na ala y'a ɲini a ka kɛ cogo min na mɔgɔw ma sɔn a ka kɛ ten komi mɔgɔw y'a ɲagami o tuma alakira mɔden dun de bɛ yen ale nana ka na mandenw k'a fara ɲɔgɔn kan alakira ko a ma k'e bɛna ni mandenw fara ɲɔgɔn kan don dɔ la sulu min n'o fɔra alakira fɛ Hasan de y'o kɛ o don y'a sɔrɔ Seydina Ali ale ni Muawiya olu karila ɲɔgɔn na a bɛɛ dun ye sahababa de a bɛɛ ye jɔyɔrɔtigi ye bɛɛ ka mɔgɔ b'i kɔ o tuma silamɛw y'a kɛ ɲɔgɔn faga ye ɲɔgɔn faga selila bɛ selila faga sunkala bɛ sunna faga hijikɛla bɛ hijikɛla faga hakilina ko nɔfɛ ani sigiyɔrɔ nɔfɛ parce que Hasan nana ka na silamɛw jeli kisi ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ne bɛ jigin ka bɔ n place la ala ye sɛji min di yan n bɛ n yɛrɛ majigin ka n bɔ a la k'a d'e ma walasa silamɛw bɛ kisi o tuma a kɛra sababu ye silamɛ minnu b'a
ala kira somɔgɔw fɛ olu jeli ka kisi a kɛra sababu ye silamɛ minnu tɛ kira somɔgɔw fɛ olu fana jeli ka kisi o kuma ala ye mantonw fara ɲɔgɔn kan imam hasan barika la a kɛra o sababu belebeleba ma fɔlɔ min nana ka na bɛn don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye ikhtilafi al-madahib wal fikri o kɛra imam hasan de hakilinaw tɛ kelen ye an ka bɛn hakilinaw tɛ kelen ye an ka jɛ sigi la hakilinaw tɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn kanu an bɛɛ de bɛ dugukolo kelen sanfɛ an bɛɛ bɛ seli an bɛɛ bɛ su an bɛɛ bɛ hiji an bɛɛ bɛ jaga ko in tɔ an k'a di ala ma mɔgɔ fɔlɔ min nana o kɛ ala kɛra mantonw cɛ la o ye imam hasan de k'a sɔrɔ Seydina Ali ka waati n'o lajɛ i b'a sɔrɔ kɛlɛ de tun bɛ yen Muawiya fana fan dɔ in fɛ i b'a sɔrɔ kɛlɛ de tun bɛ yen nka hasan nana ka na silamɛw fara ɲɔgɔn kan o kuma ye jɔyɔrɔba min kɛ silamɛya kɔnɔ o kɛra ka silamɛw jeli bɔnni k'o kisi ka na ni bɛn ani kelenya ka na n'o ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ jɔyɔrɔba fɔlɔ min b'a la o kɛra nin ye jɔyɔrɔba filanan min n'a y'o kɛ o kɛra a fa fatulen kɔfɛ ka se ka kira somɔgɔ ko in ka sira in dayɛlɛ kanu in k'o sira dayɛlɛ kira somɔgɔ ko in bɛ se ka diɲɛ minɛ cogo min na k'o sira dayɛlɛ o tuma mɔgɔw y'o fana kɛ kuma wɛrɛ ye a ye muso caman de furu a ye den caman de sɔrɔ walasa kira somɔgɔw bɛ se ka cari diɲɛ kɔnɔ cogo min na sabula n'a kɛra k'a fɔ ko kira somɔgɔ mɔgɔ 70 o bɛ faga kɛlɛda kelen na a mɔgɔ 40 o bɛ faga kɛlɛda kelen na o mana fɛ f'a ka caya de imam hasan kɛra mɔgɔ ye ni zuriya ye diɲɛ bɛɛ minɛ ni ko Sheikh Tijani a bɔra imam hasan de la ni ko Sheikh Ahmed Ahmadullah a bɔra imam hasan de la donc shirifu caman b'an ka fanfɛla in na a bɛ hasani de i tɛ Husainiw ye ka d'a kan imam hasan ka jɔyɔrɔba o kɛra kira zuriya kana tunu dugukolo sanfɛ ne hakili la o ka bon yɛrɛ ka tɛmɛ hali silamɛw ka bɛn kan bari silamɛw kuma dɔ la bɛnbaliya in bɛ sɛzi nɔfɛ kuma dɔ la bɛnbaliya in a bɛ wari de nɔfɛ kuma dɔ la bɛnbaliya a bɛ fɛ ne tɛ e fɛ yɛrɛ de ɔ nka sa kira zuriya ka to yen o bɛ kira yɛrɛ somɔgɔw de bolo imam hasan a ye nin jɔyɔrɔba in kɛ ani ala kira somɔgɔw ka hadisaw ani ala kira somɔgɔw ka siraw ani ala kira somɔgɔw ka faamu ka se k'o sinsin f'a ka an sɔrɔ yan bi imam hasan jɔda bonyana na kosɛbɛ kosɛbɛ n'o ye maa ka fisa ni maa ye n'o ye nasi bɛɛ sɛbɛn n'o ye baga bɛɛ sɛbɛn n'o ye bɔgɔ dɔ ka fisa ni bɔgɔ dɔ ye n'o ye maa dɔ ka jani bɛɛ ye n'o ka faamu ka jani bɛɛ ye ayiwa imam hasan nana nin faamu ninnu k'olu sabati walasa ka se an ma yan bi donc a ye jɔyɔrɔba caman fa silamɛya kɔnɔna na ala kira kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillah imam Dawud nin ye baro fɛrɛlenba de ye baro min a dayɛlɛlen don maa kɔnɔnajɛ bi faamu sɔrɔ a la maa min yɛrɛ kɛmɛ ka hakili datugu a b'a ye i ye fɛn dɔ fɔ kuma in kɔnɔ u b'a fɔ ko maa tɛ gundo dɔn nka ala kira a sɔnna ka nin gundo in dɔn ka nin di imam hasan ma k'ala bɛna jamakulu 2 o fara ɲɔgɔn kan ni imam hasan ye nin ye gundo ye dɛ Uza Jawara n'i ka kuma sɔn jula dɛ maa bɛ gundo dɔn dɛ maa lankolon de tɛ gundo dɔn maa bɛ gundo dɔn hakilitan o de tɛ gundo dɔn maa bɛ gundo dɔn maa min tɛ miiri sini na o de tɛ gundo dɔn u b'a kuma fɔ ka da min kan a walanda bɛ se ka sigi a dan ma ko maa tɛ gundo dɔn walahi ala tɛ gundo dogo maa la ko in kanu bɛ maa min na Jawara ko kanu b'u la a gundo tɛ dogo la hali cɛkɔrɔba i ka du kɔnɔ sini a bɛna laban i den min bolo min bɛna k'i kɔ ye e b'i tugu de n'o tɛ sanni i ka saya cɛ i den ni ɲɔgɔn cɛ i b'o dɔn dutigi bɛɛ b'o dɔn kabilatigi bɛɛ b'o dɔn wa jamana kɔnɔ maa maa bɛ se k'an bɔ ni dingɛ in kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn o tuma kiraw a tɛ dogo olu la alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada suratul jinni nana ala ko ale de ye ko dogonen dɔnni masa ye nka ko dogonen ninnu ale ye dɔnniya di a ka nabiɲumanw ma a y'a di a ka kiraw ma u kan ka min dɔn a y'o f'u ye u man ka min yɛrɛ fana fɔ hali n'o dɔnniya dir'u ma a y'o dɔnniya d'u ma o kira bɔlen san yɛlɛ na ni dɔnni saba de nana dɔw b'a fɔ 4 dɔw b'a kɛ 5 ye bɛɛ n'i ka tilacogo don mais dɔnni dɔ bɛ yen a y'o di mɔgɔw ma n'o ye silamɛya ye a m'o foyi dogo mɔgɔ la dɔnni dɔ bɛ yen n'o ye lasarari dɔnni ye a y'o kɛrɛnkɛrɛn sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sahaba bɛɛ niyɔrɔ d'i ma k'a bonda kɛ Ali ye lasarari dɔnni min tun bɛ Ali la ne kira ka sahaba bɛɛ ta fara ɲɔgɔn kan ka Ali ta da yɔrɔ dɔ la ale tun b'u ɲɛ a bɛɛ la
ale nɔrɔ bonyana ala kira ka gulo la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan den dɔw bɛ yen o dira ala kira ma k'a kana fɔ mɔgɔ ye ko danfɛn tɛ se o kɔrɔ ala kira balola n'o dɔnni ye ka tila ka fatu n'o dɔnni ye maa bɛ ko dɔgɔnin dɔn balankolon tɛ ko dɔgɔnin dɔn ala ka faamu d'a ma wala imam Hasan i y'a fɔ an ye cogo min na Seydina Ali den don o tuma balimakɛ ale balimakɛ de ye Huseni ye wa ale balima de ye Huseni ye san kelen donna u ni ɲɔgɔn cɛ f'a kɛra mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ ko filanin don k'a sɔrɔ filanin tɛ ala kira ka filanin tɛ ayi filanin tɛ bɛɛ kɛra hijira san 3 ayiwa n'o ye Hasani ale bangena o la ka bɛn sunkalo ma bɛɛ kɛra hijira san 4 n'o ye Imam Huseni ye ka bɛn Shaban kalo ma o ma kɛ kalo kelen na o ma kɛ san kelen na nka mɔgɔw ka kanu bonya ala kira somɔgɔw la mɔgɔw n b'i fɛ o caya ala kira somɔgɔw la o de y'u ka filanin ye mɔgɔw bolo sabula den minnu n'u gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ a kumala mɔgɔw bɛ filɛ filanin ye k'a sɔrɔ filanin tɛ kanu de b'a kɛ inshallah taala ala k'an to u kan amina rabi amina yali Imam Hasani a yɛrɛ ye san joli de balo Imam Hasan Ashi Usa Jawara a bɛnna san 50 ma riwaya dɔw la Allahu akbar a si bɛnna ma dɔw ko san 47 ni baaraba in bɛɛ kɛra o de kɔnɔ nin bɛɛ bɛrɛ de kɔnɔ si caya tɛ si kɔnɔ i bɛ ka fɛn min kɛ o de ko don dɔw nabiɲuman bɛɛ wele san danna san 18 ma dɔw yɛrɛ bɛ yen olu danna 30 ma hadamaden bɛɛ yɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ Muhammad Abdullahi Sohadi ninnu olu si ma tɛmɛ san 32 kan nka u ye fɛn minnu nɔ minnu to o nɔ bonyana ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o tuma si janya tɛ baaraba minnu bɛ k'a kɔnɔ a ye faamuba minnu bɛ to a kɔnɔ tarasi minnu ɲɛ b'olu bila i ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye laɲini yɛrɛ hadamaden yɛrɛ danna o de kama si janya tɛ an y'a faamu sisan Imam Hasan si ma janya jate da la kosɛbɛ nka baarabaw kɛra a kɔnɔ Imam Hasan kɛnɛ minnu bɛ sigi a tɔgɔ la maa minnu bɛ a ka denw ɲɛnamaya nafa b'u ye diɲɛ ani lahara wa welekan jumɛn bɛ yɛrɛ fɛnɛ bolo ka di o kɛbagaw ma halisa masha Allah ala k'i saraka ɲininkali ninnu na Imam Hasan ka kɛnɛ sigili a bɛ jate wajibi fɛ bi wajibi don sunna tɛ mawludu kɛnɛ sigili kira ka mawludu mawludu kɛnɛ sigili kira somɔgɔw ka mawludu a bɛ jate wajibi de fɛ bi sunna tɛ n'a ma sigi kira tɛ dɔn ni mawludu ma sigi kira tɛ dɔn ni mawludu kɛnɛ ma sigi Hasan ye Hasan tɛ dɔn an b'a dɔn cogo di ko Hasan bangena sunkalo n'a kɛnɛ ma sigi an t'a dɔn o tuma o y'a kɛnɛ sigili nafa dɔ ye wa ni kɛnɛ in sigira a ka bonyaw de bɛ fɔ a kɔnɔ a ka karamaw de bɛ fɔ a kɔnɔ a ka kumakanw de bɛ fɔ a kɔnɔ a ye jɔyɔrɔ minnu bɛ silamɛya kɔnɔ olu de bɛ fɔ a kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye kɛnɛ in sigili bɛ kɛ wajibi ye a man di mɔgɔ kelen dɔrɔn de ye o ye alakira jugu de ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kɛnɛ min sigili alakira ka kɛnɛ a den ka kɛnɛ a mɔdenw ka kɛnɛ bonya ninnu fɔli kɛnɛ a man di mɔgɔ minnu o ye alakira jugu dɔrɔn de ala k'an kisi o ma o mɔgɔ ninnu olu kun bɛ yen kabi alakira ka waati o bɛ yen fo sisan an ye alakira kanu tiɲɛ ta cogo min na k'a somɔgɔw kanu tiɲɛ ta cogo min na ka maaɲumanw kanu tiɲɛ ta cogo min na o mɔgɔ ninnu fana ye alakira juguya tiɲɛ ta o cogo kelen de la ka alakira ka denbaya k'o juguya fana tiɲɛ ta o cogo kelen na a lasulu fana bɛ yen n'ala sɔnna n'a dun sera an b'a lasulu fɔ donc a kɛnɛ min sigili a bɛ jate wajibi de fɛ bi parce que n'a ma kɛ an tɛ Hasan dɔn a ka bonya bɛɛ bɛ kitabu kɔnɔ nka karamɔgɔ de tɛ min sigi k'a fɔ o man ca o la dɛ o tuma min b'a fɔ ani min b'a kɛnɛ sigi walahi a ye ala ka baara de kɛ a ye alakira ka baara de kɛ a ye silamɛya ka baara de kɛ ala k'an y'a mɔgɔw cɔrɔ amina Allahu taala an karamɔgɔ Imam Dawu Jati telila baaraw don waatila kow don ni baro ye baro fɛrɛlenba de ye baro barikalen don maa barikalen b'a baro kɛla maa barikalenw bɛ k'a lamɛn nin kɛnɛ in sigiba an bɛ an fa fo a la Seyidu Sharifu Usman Maran Haidara ale min ka weleda kan sababu la ko ninnu ɲɛnamayara an ba dɔ de fɛnɛ bɛ yen min bɛ nin don in ta Haidara tanti Halimatu Dakamayisa i n'a fɔ ale yɛrɛ kɔrɔw bɛ don tɔw bɛɛ la jeli tɛ cogo min na Imam Hasani ale ta ye yali tubabu don ni folikan jumɛn b'i bolo ka se ale yɛrɛ ma Allahu akbar an b'u bɛɛ lajɛlen de fo n'o ka daminɛ an fa yɛrɛ la ani o conseil ɲɛmɔgɔba silamɛya ɲɛmɔgɔba an b'a yɛrɛ fo a ka sabati la a ka hakilina ɲumanw na ani a ka dɛmɛw na ni silamɛya in ye surtout fi zurufin sa'aba wagati min n'a sɔrɔ a ka gɛlɛn faamukɛla de bɛ se ka tɛmɛ ni kow ye o wagati
a ka gɛlɛ wagati min na maa caman tɛ se ka tɛmɛ n'a ye nka sa ala y'a nɔgɔya olu minnu ma an bɛ u fo k'u barikada ka tila ka dugawu k'u ye an ba ani min bɛ so kɔnɔ i y'a tɔgɔ fɔ sisan ale bɛ ka nin jɔyɔrɔ minnu ta diinɛ kɔnɔ an bɛ dugawu k'a ye ala k'a fanga se mɔgɔ kelen fana tɛ se a bɛ ɲini kalandenw fɛ a bɛ ɲini jɛɲɔgɔnw fɛ bɛɛ de k'i ka wari donni na diinɛ lasigi Jawara wari de don dɛ diinɛ lasigi a tɛ dɛmɛ fiyewu ni nafolo tɛ kabi ala kɛra ka waati a dimina n'an ba Kadijatu ka nafolo de o kuma mɔgɔw k'a dɛmɛ n'u ka nafolo ye o kɔfɛ mɔgɔw k'a dɛmɛ n'u farikolo ye nafolo bɔlen kɔfɛ u k'an ba in dɛmɛ n'u farikolo ye o de y'u yɛrɛ ka ye kɛnɛ ninnu kan a kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya foyi tɛ kɛnɛ ninnu kan fo n'a kɛra barika ye foyi tɛ kɛnɛ ninnu kan fo n'a kɛra ɲɛta ye donc dan t'u foli la u ka cɛsiri la san san ni kɛnɛ ninnu sigili la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a fara u siw kan k'a fara u ka kɛnɛyaw kan k'a fara u garisɛgɛw kan kira n'a somɔgɔw yɛrɛ barika la sallallahu alaihi rasuli o salim an baden tv sifila lajɛba an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn nin tun y'a ni an karamɔgɔba imam Dawud Jakite an tun bɛ ka kuma ala kira ka du kɔnɔ imam Hasani kan a ye walanda sanuma min d'an ma a y'a bɔ dɔnni min na ala kana dɔnni ba farikolo min y'a di yarabi ala kana farikolo jeni ala ka kɛ walanda sanuma ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen ni imam Hasani yɛrɛ barika ye wa haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Maula Hassan, Maula Hassan, Maula Hassan, Maula Hassan, Maula Hassan, Maula Hassan, Maula Hassan.